Aw ni yan kuma. Bi n bɛna an ka jabiminɛnw yira aw la waasa an bɛɛ tɛgɛni ka kɛ manamana n'an b'an ka tobiliw kɛ. Jabimugu yɛrɛ y'a a kɛfɛn bakuruba dɔ ye n'an b'a fɔ o ma ko farafin jabi. Ji kɔfɛ, ne bɛ fɛnnin min fara an ka jabi kan waasa a ka bilen k'a ɲɛ dibi, o de ye nin. Ne tɛ foyi wɛrɛ k'a la ni nin tɛ. Kuma dɔw la, n bɛ nemurukumuni fara a kan waasa k'a tɔ yanga bonya. Nin ye ne ka jabida kɔli ye, i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na. A finman bɛ yen nɔ, a vɛriti fana bɛ yen nɔ. Nin lamu suguya in de bɛ ne bolo, basabu denmisɛnma yɔrɔ la, lamu dɔ in mara man di ten dɔ. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, i b'a nun bɔ, i bɛ se k'a nun fana dun. Wa n'a kɛra k'a da bɛna goya dɔrɔn, i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la ja la cogoya min na, tiritiri b'a la. I dan ye ka nin yɔrɔ nun min da goyara, i dan ye i b'o yɔrɔ kari ka bɔ a la. N'i y'a san fana, u bɛ nun wɛrɛw d'i ma, i n'a fɔ n bɛ k'a bɔ cogo min na k'a yira aw la. Nin y'a nun tɔw ye. N'i ye dɔ in nunkun bɛɛ bɔ k'a ban pewu, i bɛ se k'a remplacer ni nin ye. Sizoni fana ye ne ka yɛrɛ dɛmɛnan dɔ ye. Ninnu de tun bɛ n bolo bi k'a yira aw la.